بسم الله وبه نستعين والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا وطب قلوبنا أبي القاسم محمد القائل الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين ومن والهم بإحسان إلى يوم الدين. أما ما شرف لا تفيلا جبوا مبيلا جلنفو نسلمك فولين ويلك كشيناك هنناك بركة عمله ترى دلي على كوكا أني أو بلا جلنبو أو بسم الله أو كاجمك عمندي حكمو كنا لنوي دين بروي dine baro no jamuka ina skile no Sherif La TV jabarana nabe wuli ka se karamo ma anika karamo bismillah wala saka baro ke ni uye dine kuna fonuna bi ankle meka ankaramo ani nga almami bismillah kenen kono no Alhaj Said Nourou Gueye Alhaj Said Nourou Gueye ma do wolente dine bara puna kuka jamana en kono anga almami munu tuntara formation na Maroc jamana kan ali o madoy bibina almamido jikoroni para asemedine ton chamana asemedine baro chamana jamana ko nala anale de menaje ka baroke dine kuna fundola yana nga do nga baroko no ambe nga mawele bismillah ka fa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Sergey ambe ifoki wala nyimando anga wele jabilila bismillah Sherif La jabarani ka ambora alaka fardaba dola no ye sungolo ye no sungolo ye islamia josi naninai hadisa be afanya chugomina nambora ola ame kunda josi ndurunaka no ye hiji labon damnera abara ubisina kamni wati jan kadaka a campagne ndelela kamni wati jan labon ubisina formation ere damnera bi ama feka baroke doni hijilika hiji labon kan ka chugodi ani ladil kamin kan adi hiji deum belajilima bakuru bala kenen nyala hiji den kuraw ngani wati yarla muna era kuma kan ga hiji ga muna e ala nyini ga kuma hiji ga ni watina na'am a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin allazi ja'ala baytahu mathabatan lin-nas wa amna wa amarna bi ittikhaz maqam ibrahim musalla thumma usalli wa usallim ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima alhamdulillahi rabbil alamin Ustaz kan bi fo ki barkada ka Sherif La TV mo bera jinin fo sans fe fo duguma ka foli kenel na se enfle ba ko fanama maliko na ni maliko ka o be ka enfle yoro ramu bera jinin fo ko bera jinin barkada am bela jili ya rabbi ala ka ambe sababama ya rabbal amna kuma fo ya rabbi ala ka ambe sababama ka anna falambola bi jahil mustafa sallallahu alaihi wasallam otomene ko fina fo ya fo chugumina anga slame dine a bare rotation de ami bo dola mi do dola ala ka promodo abe adi amma ant me sungolo kono amma me sungolo la anga don bawo chesrike alhamdulillah ka kuma sungolo kan a faridaw a sunnaw a tienfe ani a confiant antoro la sungolo bank masurale zakatul fitri ko nana seli ko nana itikaf ko nana don ba wu chesri wo fana nyefo mo wi radio la telo la misri ko nawna o bana dron jumenda na sisa hiji ina fa ala fa qur'an tugum ako al hajj ashhurun ma'lumat hiji kalo de kalo mun donendo kabni selinci kalo manajo o hiji baraw damne le selinci kalo selifana kalo an selba kalo tle tan folo donc ni ukrasi sa abi komi anduna hiji baraw kono kaba ko sabe naam jamana do la o luka hiji do sera makan kaba Allahu akbar généralement asiatique mo woli bo ke o bita hiji la jona wala ni wati hiji ko de besena naam do akaga anga to ka kuma o kan ka hiji on blasira mume hijinya mume kala defoye ni defo bala abe régler chogo jume wala sa hiji akana ke ibulu barafuye kasobo ke ni anga slamenta kala je a bara abe tla kata tla rosabay a bara do be o denete na folo kola kuma do hala denete kenya ko erela o jume o selidi adama di be seli musaka fuita la kuma do hali adama do banaba to be seli ibi sigi seli bi dalen to ga seli bon bateau do fana be o denonu non seulement denonu kenya la mais a denonu musaka fana na o hiji sun fana beti bo hiji mi flena ale magobe a fin sababela a magobe farkolo sengena a magobe musaka la a magobe kenya fana na ni bela jimi faranyo wala saka siga hiji kelenge bon naflo bobala a naflo kacha kelfuma kasabu ke ndiko be hije muzaka jete minesa sefala adogara chuti bita 3 millions
ka sababu kɛ yan fɛrɛ bɛɛ bɔlen kɔfɛ a la tan ni ka segin fɛn bɛɛ bɔlen kɔ a la n'i bɛ taa hiji la i b'a sɔrɔ denbaya ka musaka bɛ i yɛrɛ mana taa i yɛrɛ bɛ musaka dɔw kɛ n'i y'a bɛ fara ɲɔgɔn a bɛ taa fo 3 millions ɲɔgɔn bon n'i y'o bɔ a ka kan a bɔra kun min kama a kun ka ɲa a ka réussi defu kana yala ala k'an kisi fo ka taa se tiɲɛli ma dɔw de kosɔn nin waati na an b'an cɛsiri ka to ka ladilikan di an balima hijidenw ma kɛrɛnkɛrɛnyana mɔgɔ minnu ye siɲɛ fɔlɔ nin mɔgɔ minnu ye mɔgɔ kuraw yala i kuralama a la a defu ka ca dɛ o de kosɔn an y'a jateminɛ hali an ka jamana kɔnɔ i bɛ fikiw kalan ka hiji fɛn bɛɛ lajɛlen kalan k'a ban mais i t'a dɔn k'i ye mɔgɔ kuraya la fo n'i sera hiji kɛnɛ kan a bɛ kɛ i n'a fɔ i ma deli k'a kalan o ye minnu yɛrɛ y'a kalan ye bon faama b'a mɔgɔ ma a kalan fiyewu bon n'o tigi taara a erreurs ka ca a filiw ka ca donc nin waati la karamɔgɔ b'u cɛsiri alhamdulillah ka ɲɛfɔli kɛ an balimaw ye walasa hiji bɛ se ka ɲɛ u bolo cogo min na farikolo sɛgɛn kana kɛ fu ye nafolo min bɔra o kana kɛ fu ye fɛn o fɛn kɛra la o bɛɛ lajɛlen kana kɛ fu ye o de kosɔn nin waati na an ye a kanu ka nin mawudu in ta k'an sinsin nin kan kosɛbɛ ka farafasɛ caman di an balimaw ma hiji ko la hiji filɛ nin ye fɛn damadɔ bɛ a la ni i ko bɛ kuma a kan i b'a sɔrɔ faridaw b'a la sunaw b'a la musahabuw b'a la mun ye tiɲɛfɛn ye o b'a la mais an ye o bɛɛ to yen fɔlɔ o bɛɛ y'a dama walanda ye bi an bɛna an sinsin mun kan hiji yɛrɛ kɔnɔna ni mɔgɔ min sera ka ban walima depuis i ma taa labɛn minnu kan ka kɛ ani ni i sera ka ban i kan k'i yɛrɛ comporter cogo jumɛn comportement sugu jumɛnw bɛ n'i kan k'olu dabila alhamdulilah an yɛrɛ ye siɲɛ damadɔ k'a la a n'an ye minnu ye a kɛnɛ kan minnu y'a la défaut ye kɛrɛnkɛrɛnnenya an ka jamanadenw k'o dɔw ɲɛfɔ walasa mɔgɔ kura minnu bɛ taali u k'u mabɔ o fɛn ninnu caman na walasa hiji bɛ se ka kɛ hiji ɲuman ye cogo min na an bɛɛ lajɛlen ala k'an bɛɛ sababu amin amin yari an ka don hiji baaraw yɛrɛ kɔnɔna la comportement minnu kan ka kɛ ladilikan minnu kan ka di hijiden kura ma yɛrɛ baara o baara walasa a ka ɲa fo labɛn de ka sabati a la kosɛbɛ surtout labɛn ɲuman ni labɛn ma kɛ ka ɲa baara o baara la dɔrɔn o baara ɲali tɛ nɔgɔya a bɛ gɛlɛya kosɛbɛ hiji fana tɛ bɔ o cadre kɔnɔna la pour que hiji ɲuman fana ka kɛ fo labɛn ɲuman de ka kɛ ka hiji yɛrɛ kɔnɔ i y'a fɔ cogo min na nafolo bɛ bɔ fɛn min na farikolo sɛgɛn bɛ k'a la o man ka kɛ ko lankolon o man ka kɛ ko den o kan ka minɛ ka ɲa o kan ka labɛn ka ɲa hiji yɛrɛ labɛn kan ka kɛ cogoya ni laɲini jumɛn bɛ hiji labɛn yɛrɛ la alhamdulillah labɛnw bɛ a la yɔrɔ fɔlɔ anw fɛ yan i b'a sɔrɔ hiji a tun bɛ bala mɔgɔw la de mɔgɔ caman tun bɛ taa komita surprise kɛ n fa la ou bien n ba la k'a bila ka taa hiji la bon alhamdulilah sensibilisation kɛra o nɔgɔyara sisan mɔgɔ dɔw ka hiji bɛ fɔ u ye ka waati jan kɛ san'u ka ca u bɛ labɛnw sabati u bɛ karamɔgɔ min dɔn sigida la u bɛ wuli ka s'o ma o kɔfɛ maison de haji mana formation daminɛ ou bien hali agence privée mana formation daminɛ u b'o to ka ye o kɛnɛw kan san'u ka taa u ni faamuyali caman bɛ taa n'o tɛ fɔlɔ o si tun tɛ yen i tun bɛ wuli dɔrɔn ka taa bila a cɛ la o tuma an nana ye sa ja formation ye nafaba de bɛ a la o tuma a bɛ ka kɛ agence bolo a bɛ ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ télé fana ta fana bɛ yen ka se ka bilasiralikan dɔw di an balimaw ma walasa n'u taara u ka hiji bɛ se ka kɛ hiji ɲuman ye cogo min na o tuma o labɛn fɔlɔ ye jumɛn ye ni hijiden labɛn dɔ bɛ n'a wele ko labɛn psychologie ka adamaden lamɛn psychologiquement o ye k'a fɔ i bɛna taa fɛn min na mun de don fɔlɔ i bɛna taa hiji de la ka sababu kɛ hiji sisan n'i ko mɔgɔ min bɛna taa hiji a tigi bɛ fɛn damadɔ ye a bɛ avion kɔnɔ don ye ka taa bila hôtel la a tigi b'o ye bon n'a sɔrɔ mɔgɔ don ko nafolotigi don walima faama don a degelen don voyagew la a degelen don Chine tagaw la a degelen don Dubaï tagaw la peut-être ale b'a bila o cadre de kɔnɔna na n bɛ don avion kɔnɔ n bɛ taa hôtel ɲɛnama la n bɛ mobili ɲɛnamaw ta n bɛ taa n ka ciw la bon min ma deli ka taa o fana b'a bila minɛn wɛrɛ kɔnɔ minɛn min bɛ bɔ ala ko minɛn kɔnɔ donc fo ka hijidenw labɛn psychologiquement i delila ka voyage i ma deli ka voyage o e bɛna taa voyage min na ni voyage si tɛ kelen i bɛna taa ala ko de la a fɛn bɛɛ lajɛlen ala ko de o tuma n'i bɛna taa ala ko la yɛlɛn ka fɛn jugu i bɛ sɔn o ma k'a fɔ k'i bɛna sɛgɛn siyɔrɔ jugu i bɛ sɔn o ma dumuni kolon i bɛ sɔn o ma fo de ka don hijiden kunna ka sababu kɛ an ka séjour kɔnɔna na an ye min ye i bɛ nin fɛn damadɔ de kɛlɛ ye dumuniko kɛlɛ ani siyɔrɔko kɛlɛ c'est très rare i ka hijiden k'a bɛ hijiko yɛrɛ kɛlɛ la ah voilà o min yɛrɛ i takun ye
kɛlɛ kan k'o de la n'i ma se k'i ka farida dɔ kɛ ou bien fɛn dɔ bɛ i kan k'o kɛ o ma f'i ye o ma kɛ i kan k'o kɛlɛ de kɛ bon ni a faamuyara k'a fɔ i taara n'o ala ko la fɛn caman bɛ b'i pan o kunna fɔlɔ mɔgɔw a lajɛ olu tun ta cogo jumɛn sow ni ɲamew olu tun ta o de la u tun ta si tantanw de kɔrɔ désert la cɛncɛn na fiɲɛ la bon sisan ni ala ye fatu kɛ anw ye o si tɛ yen sisan i b'i ko k'i jɛ ka don avion kɔnɔ ka taa don car climatisé kɔnɔ ka taa jigin hôtel ɲɛnama la dumuni bɛ di i ma donc ça alhamdulilah o ye ala ka fusamancɛba ye ala ye min di an ma alhamdulilah an fana tɛ ban a la an b'a profiter mais hijiden o man ka kɛ ka objectif ye n'i taara i jija dɔrɔn ne nana ala ko de la min ka ala ko kɛ cogo di n delila ka taa Chine mais ni Chine taga tɛ kelen ye ne delila ka taa Dubaï ni Dubaï taga tɛ kelen ye o la n bɛ taa n ka affaire de la nin nalen don ala yɛrɛ de kosɔn donc a fɛn bɛɛ ala kosɔn ye dumuni min mana sɔrɔ k'o dun i k'i ɲɛsin i ka alabato ma i mana ji min sɔrɔ k'o min i k'i ɲɛsin i ka alabato ma siyɔrɔ min mana d'i ma i tawakkala ala la i bɛ wakali siri ala la ka o siyɔrɔ minɛ k'i ɲɛsin i ka alako ma mɔgɔ min yɛrɛ taara ala ko ɲɛnɛma yɛrɛ yɛrɛ hali b'a sɔrɔ temps bɛrɛ t'a bolo ka sunɔgɔ daliba in tan t'ale bolo a ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ occupé ala ko de la donc depuis yan fo k'o de fɔ hijidenw ye an bɛ ka taa min na ani voyage tɛ kelen luxe tɛ là c'est le contraire sɛgɛn de don i bɛna taa sɛgɛn de la donc sɛgɛn na il faut l'accepter donc ne kɛra dɔrɔn i bɛ taa fɛn min ɲini n'o ye ala ko ye n'o ye ka jurumu yafa ye n'o ye ka silamɛya jɔsen duurunan dafali ye o bɛ sɔrɔ mais ni o labɛn ma kɛ a mankan bɛ caya hijidenw cɛ ani organisateurs tɛ o de kɛlɛ bɛ taa ni ka segin siɲɛ caman donc u ka hijidenw labɛn kabini yan tiɲɛ ka f'i ye ala ko de don i bɛna taa ala ko de la fɛn o fɛn gɛlɛya fɛn o fɛn n'i y'a sɔrɔ a kɔnɔ e bɛna taa jurumu yafa de la an ni jurumu caman bɛ taa dɛ sanni i ka taa e ye min kɛ i b'a dɔn an kelen o kelen an ye min kɛ jurumu na bɛɛ b'i ta dɔn bon i bɛna taa o jurumu yafa de la donc fɛn caman bɛ sɔn a ma i tɛna t'i ka so kɔnɔ i tɛna t'i ka jamana kan i bɛna taa tunkan de la o tuma na gɛlɛya fɛn fɛn b'a kɔnɔ walasa i ka hiji bɛ se ka ɲa sɔn o gɛlɛya ma ala yɛrɛ jate kosɔn donc ni labɛn kan ka kɛ hijidenw ye san'u ka taa labɛn filanan ye jumɛn ye o ye formation ye ka mɔgɔw dege hiji baara dɔw la a bɛ fɔ u ye k'a yira u la n'i taara hiji la tagama b'a la wa baaramisɛnnin dɔw b'a la i n'a fɔ sitanɛ bon n'a ɲɔgɔnnaw donc o tagama alhamdulilah o formation fana bɛ kɛ an ka mɔgɔw kun yan donc kabini yan o fana ɲɛ ka yir'i la k'a fɔ ni e degelen don sokɔnɔ sigi de la walima biro kɔnɔ sigi de la i bɛna taa min na nin ye a mouvement b'a la dɛ i jija kana salaya tuma bɛɛ taa misiri la ka na surtout Médine fara bi naani min fɔra o taa ni ka segin i k'o ɲa i ka se k'o fusamaciya sɔrɔ n'i taara Makantɔ ka taa haram na i ka to k'i ka tawafu kɛ i ka to k'i ka Safa ni Marwa boli ani minakow ni arafakow sɛgɛn minnu bɛ a la il faut que o sɛgɛn bɛɛ lajɛlen formation ka di hijiden ma kabini yan bon ni o y'a jɛ dɔrɔn n'a taara a bɛ sɛgɛn joona ni dun sɛgɛnna ka sɔrɔ baara ye ma daminɛ ala kan kisi fɛn dɔ bɛ i bɛna dɛsɛ k'o kɛ n'i dɛsɛra k'o kɛ dɔrɔn a bɛ défaut bila kɛ hiji la o yɛrɛ ye ala tanu ye n'o tɛ a b'i ka hiji yɛrɛ tiɲɛ donc u ka dogo la ka sababu kɛ a b'a lamunumunu siɲɛ 7 ye ani Safa ni Marwa sɛgɛn b'a la dɛ tagama yɛrɛ yɛrɛ de don surtout cɛw yɛrɛ yɔrɔ dɔ bɛ i bɛ juran o ni ɲɔgɔn cɛ donc o tagama in o formation fana kan ka kɛ o kunna o la n'o farala formation psychologique kan hakili labɛnna farikolo labɛnna o ye formation ba fila ye min bɛ hiji nɔgɔya hijidenw bolo a sabanan ye jumɛn ye accompagnement ka hijidenw accompagner o fana bɛ kɛ o tuma na aw minnu bɛ u accompagner fɛn damadɔ bɛ f'olu fana k'o bila u kunna ninnu bɛna taa yɔrɔ min na u ka dugu tɛ généralement kanko gɛlɛya fana bɛ yen i bɛna Mali bila i bɛna taa arabu jamana de la minnu tɛ bamanankan kelen mɛn kelen bon hali n'an taara langue officielle sira fɛ olu ka langue officielle caman ye arabu ni anglais de ye anw ta ye français ye donc kuma caman na communication o difficulté bɛ na i mana kɛ cogo o cogo donc mɔgɔ jumɛn bɛ se k'o ɲɛnabɔ mɔgɔ min bɛ da u kan ka taa ka kɛ kumakɛlɛ ye u ni arabuw cɛ papier minnu mana di u ma k'a kalan k'a kɔrɔ f'u ye fɛn o fɛn n'a bɛ kɛ bateau fɛn o bɛ kɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɔrɔ fɔ u ye k'a bɛɛ lajɛlen kɛcogo ɲɛ yira u la u kan ka taa yɔrɔ mun na k'o yɔrɔ yira u la ka sababu kɛ an ye mɔgɔ caman bɛ yen c'est à dire adamaden yɔrɔ sugu dɔ bɛ yen i siɲɛ fɔlɔ ka jigin dɔrɔn i bɛ paniquer n'i paniquera i tɛ yɔrɔ foyi dɔn bilen a bɛ mɔgɔ caman sɔrɔ
ka sababu kɛ tiɲɛna yɔrɔ min don yɔrɔ dilannen don bon ne bɔra an fɛ yan ka taa jigin ni mɔgɔ ma sɔrɔ i ɲɛ min bɛ fɛnw ɲɛ yir'i la hali n'o y'a sɔrɔ i ye fɛn fɛn kalan yan walima hali ni formation fɛn fɛn kɛ yan ni ala ma fara k'a bɛɛ lajɛlen tunun i la parce que e bɛ taa occuper fɛn yetaw de la fɔlɔ ni occuper la kojugu a bɛ kɛ olu baara ye donc fo k'a sɔrɔ mɔgɔ de bɛ aw nɔfɛ mɔgɔ min bɛ k'aw accompagner k'aw ɲɛ ma jigin duguma ka to ka kumaw fɔ aw ye ka to ka fɛnw expliquer aw ye a k'a ta olu ka dabada ma a ka baara kɛ ka bɛn olu ka fɔtaw ma donc a ka ca la an ye nin fɛn saba min fɔ n'u ye ka adamaden labɛn hakili la k'a labɛn farikolo la ani ka mɔgɔ wɛrɛ da a kan fana mɔgɔ min bɛ se k'a ka hiji baara bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ a ye non seulement mɔgɔ minnu kalan n'o diinɛ ko la ani mɔgɔ minnu delila ka taa siɲɛ kelen siɲɛ fila n'u bɛ yen cogo dɔn walasa k'a fɛn bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ hijidenw ye u ka baara bɛ se ka nɔgɔya u bolo baara bɛ ɲɛ u bolo o la n'o kɛra nafolo min bɔra i tɛ nimisa la farikolo ye sɛgɛn min kɛ i tɛ nimisa la baraji min fɔra i b'o sɔrɔ jurumu yafa min fana fɔra i b'o fana sɔrɔ yarabi ala k'an ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa yarabal alamin sisan ni a fɔra k'e ka ladilikan kɛrɛnkɛrɛn ɲɛsin hijidenw ma généralement nka kɛrɛnkɛrɛnyala hijiden kuraw minnu siɲɛ fɔlɔ don ka taga e bɛ ladilikan jumɛn fɔ u ɲɛna ka d'a kan tuma dɔ la ni an ka hijiden kura tuma dɔ dɔw bɛ hiji f'u ye k'a cɛjuguya cogo fɔsɔn na fo dɔw bɛ siran t'a dɔw sirannen don dɔw jatigɛlen don u t'a dɔn fɛn fɛn b'u ɲɛ u yɛrɛ bolo u bɛna taa bila fɛn gɛlɛman dɔ de kɔnɔna la ladilikan jumɛn b'e bolo k'a fɔ hijiden kuraw ye alhamdulillah o ladilikan non seulement hijiden kuraw ta bɛ yen mais aussi hijiden yɛrɛ bɛɛ en général bɛɛ ka ladilikan bɛ yen hijiden kura ala tanu don bɛɛ tɛ hiji kɛ ni ala y'a nɔgɔya e ye a bila i kunna minɛ tɛ ala ko de la kabini maison de haji la yan i ka ko bɛɛ kɛ ala ko ye i ka sabali a bɛɛ lajɛlen kɛ ala ko ye n'o kɛra dɔrɔn i bɛ lafiya n'i sera yen fana i ni mɔgɔ tɛ se ɲɔgɔn ma foyi la fɛn fɛn mana di e ma e b'a bɛɛ lajɛlen minɛ k'a bɛɛ lajɛlen kɛ ala ko ye ne mana foyi la n nana ala ko de la donc a ne mo n bɛ min fɔ u ye en général o ye sabali de ye ka sabali dɔrɔn fɛn caman bɛ k'i la ye n'i ka so dɔ o tɛ k'i la i bɛ fɛn dɔw dun ye n'i ka so dɔ i t'o dun mais mun y'a las'i ma ala ko hijikɛyɔrɔ la misala an bɛ dumuniko kɛlɛ ka caya dumuniko kɛlɛ filɛ de yɔrɔ hali mali kɔnɔ yan n'i ye mali nord ta ka mali sud ta a dumuni i b'a sɔrɔ différence b'u ni ɲɔgɔn cɛ n'i taara maninkala yan fan fɛ o dumuni ani segu yan fan dumuni différence b'u cɛ faama balu n'i bɔra mali yɛrɛ kɔnɔ ka taa jamana wɛrɛ k'a ka ja ka continent dɔ bila ka taa continent dɔ la i bɛ taa sɔrɔ obligatoirement différence bɛ dumuni ni ɲɔgɔn cɛ arabuw filɛ nin ye généralement kɔgɔmafɛn man d'u ye fɛn min ka di o ye halawa de fɛn duman bon an ka dumuni kɔgɔ bɛ k'a la najini bɛ k'a la fɛn timima bɛɛ bɛ k'a la bon n'i dabɔra la ka taa arabuw ta dun a tɛ diya i da cogo si donc caman ka kɛlɛw ye a dumuni man di a tɛ se ka dun u b'a kɛ an ka mɔgɔw ka défaut ye non o ye arabuw yɛrɛ de ka goût ye ka sababu kɛ n'an ka mɔgɔw ye min tobi k'a d'i ma misala n'e ma se k'o dun mɔgɔw tatɔ haramu na i b'a sɔrɔ arabuw bɛ mobili jɔ u bɛ dumuni di mɔgɔw ma dɔw b'o o t'an ka mɔgɔw tobilen ye dɛ o ye arabuw yɛrɛ ka tobili ye dɔw b'a minɛ k'a nɛnɛ dɔrɔn k'a sogo ta ka bɔ a dɔrɔn k'a sigi k'a tɛ se ka dun k'a sɔrɔ ni arabuw yɛrɛ y'o sɔrɔ o y'olu ka dumuni dumanba de ye donc f'i ka dɔn k'a fɔ n bɔra yɔrɔ la ka taa yɔrɔ wɛrɛ mun b'a a nɔgɔya n bolo sabali i mana fɛn fɛn dun sɔrɔ walasa kɔngɔ ka n'i faga dɔrɔn dɔɔnin d'o la i ka tɛmɛ ladilikan min bɛ n'o bɛ lase hijiden bɛɛ lajɛlen ma o ye ala ye kuma fila fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ an b'an basé o kan a ko faman farada fihina alhajja fala rafatha wala fusuka wala jidala fil hajj ni asura daminɛ ye alhajju ashhurun ma'lumat sadaqallahu lazim ani ala b'a fɔ wazkurullah fi ayamin ma'dudat nin fɛn fila an bɛna basé nin kan ala ko n'i taara hiji la jimaw tɛ yen waati dɔ bɛ ni i ni muso taara dilanko tɛ yen kelen filanan ala kota ko tɛ yen fasigiya baara tɛ yen aya wɛrɛ la o suratul bakara kɔnɔ a ko k'an ka ala kosuma waati la waati min dɔnnen don n'o waati sera hijiden n'o ye seliba kalo k'a daminɛ tile 8 na yɔrɔ hiji baara yɛrɛ bɛɛ bɛ daminɛ o la de an ka jija an ka ala kosuma fara an boloda la minasigi ani arafa sigi o min yɛrɛ dabɔra arafa ala bato ala kosuma yɛrɛ de kama a bɛ fɛn dɔw ye a b'i jigila misɛnya mɔgɔ dɔw bɛ t'u da ye politique ko baro ballon ko baro non a bɛ mɔgɔ jigila misɛnya dɔw bɛ taa hiji la fo k'u na u b'o de fɔ ala dun ko n'aw taara hiji la sɔsɔliba tɛ yen kuma lankolon fɔ tɛ yen k'a ko ala kosuma tile damadɔ kɔnɔ tile min hakɛ dɔnnen don
bon ne taro yelma ko bele jelge politiko baroy ko bele jelge Barça ko baloy ko bele jelge Real Madrid ko baroy la orote sunu ñina tani coupe d'Afrique bina do ñogona ci mina hijden do be fu na ala farlu kan ame ala taala di afam ci ko juma ala ka do la dirigeant générale min ko hijden be ni tara don iga klosi ka gibulu kurane ki bulu ikinyesi ala ko sumama naam wati na tuya kama shekana da kunya laban jume bulu an boron kunje alhamdulillah da kunya laban toujours ka foli la se kerengere nyana shirfula fle bagoma wulu de ni foli kakan mana ke yoro bo ka shirfula yere fana fu ani hijdum fana ka nyini ala fe ya rabbi ala kan no gabele jidi amin ya rabbi hijum bina ke nyumanta nyuman segi ala ko no gabele jidi ni tara ki nyesi ka ala kuma ina fo anyi kuma mun fo sesa ki nyesi ala ko no gabele jidi hijin kana so fiyo i kan na fulo boli ka ke fuye kana so fiyo i ga senge ga ke fuye kuma do itina fe musoro shenfla ani o kelen soro ije ko be kala ko be di ala ma ise beke ni fla ni sabana soro o ina fla e bi se ga fere ko do ma men ni ke ala koy Allahu akbar naam ni tara hijila sani fere be daga hal sigatola e bi se ga fen sa e bi se ga fen fere mais ishi folo i kana o kika objectif yere e tato e be ka marchandise bauta e bolo kata ke ina fa mo mena fere re kungelena la fere ni kuma chamani fere ni ala ko duna nyogona a warko aba samade sigata donc fin be hiji ko be de A à Z amma ni hiji dum fo ka bela jeliga ala koy nu tara ko sabali ko nyesu ka ala ko ma mo mo tara no le ko an agadire ko bulu ka kuma la me ka to uluko amma ala dira ala kan no gambe amin ya rabbal alamin na video kay الحمد لله رب العالمين والله الكريم أسأل وبجاه نبي الكريم أتوسل أن يجعل هذه الجلسة خاصة لوجه الكريم وسببا لفوز بجنة النعيم وينفع بها النفع العميم كل من تلقى بقلب سليم حسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم اللهم اغفرنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلموا تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين ame seginka an karamwana nga almami no alhaji said nuru gay ka fo ka waliñ mano kani walanda na fa may dilla ama ani addi cugo ceñumana kada kare communicateur radio barakela do hare wala na wabulu radio sula abe dine o baraw keno kama walanda ndi cugo nyana me afo ka waliñ mano ame Allah taala yala ka sigida na tawgira an ne bela jelena adabora ka se la dilikan la famba munma we ni ma beta maka kana ablay kuna na fa bi kata luxi rolla ciero wati chama ibe mankamune hijikero la kachaya o dumunu ko mankane o ye shiero ko mankane bamono nyana ni do fara nyaaye do ka fo nyaachela ka fona sanu ge munu mbetani mawe hijila kabniya ko chinya fo mawe kabniya ni ya yira maula kabniya ina fa biga tubla aljine de kono on nu tara nu foro jigi ko wa chama na obina ni kuma chama ni ko maumano dumuni min kadawi na utara metode dawma shiyaro min kadawe na utara metode am taw blodi kono o nu tara kata fo ujigi ko tuma dola obina ni kumawe ay ciyen fu mo kabniya bebi ga hotel do ini dumuni kala mun ye contrat ke bebi ga dumuni kala do cieno tuma dola dumuni ye contrat ke ni dumuni tiki do ye yeno olu fana be bom mawji woro tuma dola o be se ke na ciano say de etara hijila na era tara tuma dola wallahi dumuni ube na hotel la chomna dumuni ube takasigi o chogo kilina ateseka du ere ka so ere te dumuni do be no ateseka tu bika du kono wala hale tadi ika baga ma kuma na awe akato kuma na fo chogo do o na fora ko dumuni façon ka takadima o duma fiye yano min fori yano itara fene ka ko dumuni min kade o de betadima dumuni façon no mana to ka tadima tuma dola abe mo dusu fe imana ka masballe abe mo dusu lawuli tuma dola kamni ya chinya ka fo mowe mimmi no ka fo mowe hotel munu me bebi ka hotel don aw ka hotel photo yira mo wala ni hotel anyen de so wala tmada dobta fo kanyi hotel anga hotel ka suru al kabala anga hotel ka suru misri la ka so tmada ani surunya yemi a distance yemi mo ta don on fait en surunya ani yeno surunya te kele parce que ya ama fo yoro ma ko yoro mi ka suru panya fly dona misri kono me yeno ta so yoro be chiena yeni haram ka surun koy mais on ne fait surunyate tumarla e ka hotel ni misri nyote a distance donino a fo hijide me kamniya ameka tayromna anga misri anye hotel min soro ani misri ni nyote kilometre flado kilometre sabado
hijidenw ka sigi n'a ye maintenant ni min bɛ taa n'i kan ka entraînement min daminɛ n'i kan ka labɛn min daminɛ o kama yanni ka taga i bɛ taa wala ni taxi ta yɛrɛ de b'a la parce que yɔrɔ dɔw bɛ yen hôtel dɔw bɛ yen nɔ a tɛ se ka taama sen na ka taa misiri la f'i ka taxi de ta n'o yɛrɛ de fana b'a la hali tiɲɛ fɔ hijidenw ye kabini yan nɔ ni min b'i labɛn k'a ka taxi passe bila kun i bɛ ka taxi passe bila wala n'o bɛ jɛ ka bisi de ta o b'o ta i ka labɛn n'a ye kuma laɲini ye min ye dɔrɔn tiɲɛ ka fɔ hijidenw ye kabini yan min mun y'a caman a tɛ balo la o la n'u taara n'u ye min sɔrɔ ɲɛna ka sɔrɔ tiɲɛ fɔlen n'o ye filanan fana n'an sinsin o kan kosɛbɛ hijidenw fana ni mɔgɔ minnu bɛ bila aw ɲɛ déléguéw minnu bɛ bila aw ɲɛ guide minnu bɛ bila aw ɲɛ a y'u lamɛn aw ka baara kɛ n'u ka kɛtaw ye ka d'a kan u taara dɔnniya dɔ de kama u taara espérance dɔ de kama n'u y'aw bila sira min na a ye u ka ladilikanw lamɛn o guide ninnu fana caman minnu bɛ taa baarakɛdenw tɛ k'a fɔ ko aw bɛ hakɛto ma fu dɔw talen don ka bila aw ka service la ten non a caman an fɛ yan karamɔgɔbaw de don diinɛ ɲɛmɔgɔw de don responsable baw de don service bɛɛ la olu de bɛ ta ka taa gilet jaune don u kana ka t'u bila hijiden ka baara la an ye mɔgɔw ye hiji baara la jamana in kɔnɔ setigi baw de don nka u bɛ taa ka taa gilet mun na ka d'a kan u y'a mɛn karamɔgɔ da ko hijiden servili baraji min b'a la bonya min bɛ a la u y'o min mɛn an ye délégué dɔ ye gay an ni dɔw ye hiji kɛ an n'a délégué dɔw ye ɲɔgɔn u bɛ wari de b'u kun ka taa ji san ka taa dumuni san ka na k'a di hijidenw ma yarɔ o tigi tɛ taa fɛn ɲini kama dɛ parce que u y'a mɛn hijiden servili nafa min b'a la an bɛ Alahu taala da faamu cogo ɲuman Ala ka a nɔgɔya an ye nin ye walandaw daminɛ ni Alahu taala sɔnna yan fo ka taa se hijiw ma an se mana kɛ walanda mun ye hiji ko kan ni Alahu taala sɔnna ma an da bɛna se ni Ala kɔnɔ fɛrɛlen don kosɛbɛ a kɔnɔ fɛrɛlen don an bɛ taa dɔɔnin ni Alahu taala ye min nɔgɔya an ye yanni hiji waati cɛ fo ka taa se hiji ma fo ka taa se hiji seginni ma yarɔ salon an yɛrɛ ye baara caman kɛ a la an ye émission sigi édition spéciale sigi hiji la hali hijidenw k'u to Makan fɛn fɛn bɛ kɛ an tun b'a bɛɛ passé yan ni Ala sɔnna ma an da bɛna se u ma taalen ɲɛfɛ an bɛ segin k'i fo k'i waleɲuman dɔn walanda in digo cɛ in na ka segin k'aw yɛrɛ fana fo ka waleɲuman dɔn aw ka filɛliko ɲuman na ani aw ka kanu ma ka taa nin jɛmukan ye n'o ye diinɛ baro ye diinɛ baro tɛ fɔ aw minnu kɔ waati si la jamana in kɔnɔ ani jamana in kɔ kan an bɛ Alahu taala deli an ni aw ye Ala ka sigida nataw yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي عين سلام على الأيام إيجاد مثلي